agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.
filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ a n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma ye mai kalo tile 29 san 2026 sɔgɔmada in na baabu bɛ nana taa n'an ye tumutukaw fɛ yen wolomasiri tabaw ye maa 40 bila ko sabula ko olu nɔma ye foyi la sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ gendarmelakaw fɛ seli halisa an b'a ko kan min ye sɔrɔdasiw ye gawo kan kɔnɔna na olu ye seli timɛli baaraw kɛ hukumu kelen fana kɔnɔna na tumutukaw ka gouverneur n'o ye Bakun Kante ye ale taara tumutu maabaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la alimaminakaw olu ka so ka taa foli kɛ olu ye samɛ hukumu kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Faso kaw fɛ alimami dɔ minɛli bɛ ka kɛ mankan ye kosɛbɛ min ye misiri min bɛ n'o ye sunamɔgɔw ka misiriba ye o datugura kununko gouverneur fɛ min bɛ Wagadugu kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw olu na kɛ k'an ka baabu tɔ dafa bi sɔgɔmada la ne ani Falaye Keyita anw bɛ yan yaasa ka se ka kibaruyaw olu da aw tulo kan. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Falaye n'i y'an ye ka min to Ala ma o y'an dɛsɛlen ye wari ye kungo ye nka fantanya tɛ lebu ye dɛ Falaye i yɛrɛ dɔn o ye dɔnni fɔlɔ ye nka se n yɛrɛ la o fana ye se fɔlɔ ye dɛ Falaye sɔgɔma in na an bɛna na jida min sɛnɛ kan o ye Mali Bamanci jɛkulu ka wulikajɔ kabini Baba Moribo tile ka na se Général d'armée Asimi ma Falaye n'i ye Mali jamana ta k'a lajɛ masakɛ mana min ma furancɛla fanga min ma Bamanci wale kɛbaw olu kɔni ka ko kɛ bɛɛ lajɛlen y'a k'i ka mara waati la n'i ka fɛɛrɛ ye Baba Moribo tile la n'o ye Moribo Keyita ye jamanakuntigi fɔlɔ Falaye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔlen san 3 min ye san 1963 Kidalikaw fɛ wulikajɔ dɔw kɛra Bamanci jɛkulu dɔw fɛ nka waati o y'a sɔrɔ marafa tan dɛ o y'a sɔrɔ min ye tama tan dɛ a bɛ fɔ min ma sa ko Adra des Ivogas n'o ye Kidali bilama ye u ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka wulikajɔ kɛkun ye min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ nin waati na Mali yɛrɛ kun kɛra yɛrɛ ye cogo min Mali ye yɛrɛya tali baara mun kɛ o tulu ka kuntilenna ye olu bolo maraw ani kow kɛcogo kan ka sigi sen kelen kan yaasa olu minnu fana ye jamana ye olu ka taa ni ka segu n'u ka kow ka jateminɛ ka kɛ n'u ka sɔrɔw ye u kɔni y'a yira waati fanga bɛ faralen ɲɔgɔn kan ka di maa kelen ma Bamakɔ olu ma jɛ n'o ye bi u ma jɛ n'o ye sini a waati Moribo Keyita ale m'a bila dagirida la koyi ale ko Mali jamana yɔrɔ dɔ don Mali mara bɛ boli a kan bi a bɛ boli a kan sini n'o y'a sɔrɔ kow fɛsɛcogo ye kelen ye nka wulicogo tɛ kelen ye Moribo Keyita ale ye maa ninnu lamɛn a ye maa bila k'u lamɛn a ye maa bila ka kumu fɛ kabilatigi minnu bɛ yen sigidatigi minnu bɛ yen k'a yirula k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya waleya fɔlɔw la maa ka wuli k'i jɔ tancogo la ko aw ti sɔn fɛɛrɛ mun sigila ko ka baganw lakɔlɔsi aw ti sɔn jidayɔrɔw k'olu lakɔlɔsi aw ti sɔn min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kɛ sɔrɔ kelen ye ko aw t'o la ko fɔ aw b'aw ka kamabila de ɲini Moribo ye Dibi Silasi wili Falaye wolomasiri tabaw ka maa mafalenba dɔ kun don a waati Moribo tile la ale y'i tile kɛ nin waati o waati la min ye Kidali marabolo la o y'a sɔrɔ Gawo de kun ye marabolokuntigi ye Kidali ma yɛlɛma ka kɛ a ye Bamanci jɛkulu ninnu Falaye o y'a sɔrɔ nanzarakaw nana ni fɛɛrɛ dɔ ye a bɛ fɔ ma ko OCRS yaasa ka se ka yiriwali ni kanbɔ ani kanabila k'o ta k'o ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ burudamɛlakaw olu tɔgɔ la fɛɛrɛ in kɔni kun kan ka kɛ cɛncɛnfuga jamanaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka se k'olu sigi sen kelen kan u y'a yira sa k'a fɔ k'o taabolo o b'a to olu b'u yɛrɛ ta u bɛ kɛ u yɛrɛ ye Modibo ko mini yan kɔni tɛ ale ye ba dɛmɛ dasiri ta ka da a waati Falaye Kidali yɔrɔ in a kun datugura koyi san 1964 a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye bɛnkan kɔni Modibo ma bɛnkan tɛgɛnɔ bila ni ninnu cɛ dɛ Falaye o kɔfɛ
min ye bamanci jɛkulu ninnu ye u nana yɛlɛma ka nɔnfɔn bɔ ka bɛn ni san 1990 ani 90 san ye. O la sa a yira k'a fɔ waati ni waati a bɛ kɛ balakacu ye anw fɛ yen san 1990 san u ye wulikajɔ kɛ o la san 2006 san 2012 min ye Mali tariku ni Mali kɛcogo ye kɛlɛ yɛrɛ ka wuli k'a fɔ ko min ye kabilaw ka wuli k'u jɔ min ye marabolo ka wuli k'u jɔ sigida ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ k'a yira k'a fɔ k'olu tɛ don Mali ka kuluw kɔnɔ a kɛra nin ye Modibo Keyita ale kɔni ye min sɔrɔ ka kɛ san 1993 ka na se san 1994 ma o ye k'i bɔ u bolo pewu min y'o de kɔfɛ sa a nana kɛ sa Modibo binnen fala ye min ye Musa ka fanga bɛ ka lingila an ka kuma min san 1990 san u taara jɛkulu wɛrɛ wuli tuguni Adrar kelen in kɔnɔna na Zein u y'a yira ko petu koyi ko sabula olu yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ kɛ u yɛrɛ ye olu bolo mara bɛ ka kɛ cogo min na Bamako o t'olu fɛla ye bi o t'u fɛla ye sini waleya minnu bɛ ka fɔ o t'o la bi o t'o la sini wa olu b'a fɛ fana u ka bila kulu kelen kɔnɔna na kulu min kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw kɛ Musa tilela san 1990 san ka na se 91 san ma fala ye balaka wuli kɛra tuguni min ye Musa ye a ma ɲɛ min kɔ ale fana y'u lamɛn ka segi k'u lamɛn juin kalo san 1990 san ka kuma d'u ma ko k'u kana u ka sigi ka fɔ fala ye o taara wolo mun na Libika minnu tun bɛ n'olu dɔw taara Libikaw fɛ n'olu tun ye kɛlɛkɛ marafaw ta olu nana ni marafaw ye jɛkulu wɛrɛw tun b'olu fɛ olu fana ye wulikajɔw kɛ u nana sa ka na kuma kɔrɔw ni ko kɔrɔw wuli k'u jɔ k'a yira sa ko min ye sɛgɛn kɔni bɛ cɛncɛnfuga jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kidali mara kɔnɔna na k'a daminɛ san 1970 san na ka na se san 1980 ma bamanci jɛkulu ninnu y'a bilen k'a da koyi k'u ka sɔrɔ ko min ye kalanko t'olu fɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen sira tɛ yen baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka kɛ bi o waati la fala ye ko maa minnu bɛ yen n'o y'olu ka maa mafalenw ye olu y'u ta kɛ o wari dunni ye Musa tilela anw fɛ yan o nana kɛ sa min ye fusamanciya nana don jɛkulu ninnu u ye marifa ta fala ye marifa talen Musa ka waati Musa fana ye dasili kɛ fala ye dasili a nana ye Musa ni Alizeri ka di kosɛbɛ Alizerikaw gɛrɛla Musa la k'ale wele san 1991 janvier kalo la fala ye Musa fana ye pacte national signé koyi pacte national ale y'a wabɔ kɛ nka a tɛgɛnɔbila nana kɛ Amadu Tumani tile la palais de la culture la Badalabugu min ye maaba caman nana nka yan'o cɛ lajɛ kun fɔlɔw min ye FLA maaw ye minnu ye INA maaw ye ka taa se jɛkulu marafatigiw ma Iyad Agalu Ashirashi ninnu ka taa se maa minnu tun b'a ko girimajɔ la waati fala ye u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Motikaw fɛ yen ka taa bɛn ni sigikafɔ kuma kɛ ɲɛbila baara pacte national bɛ se ka signé cogo min tɛgɛnɔ bɛ se ka bila o la cogo min Mali ale sɔnn'o ma Amadu Tumani tile fanga k'a daminɛ san 2006 la n'o ye 2006 ye ka na se san 2012 ma u nana bilen k'a da o fana tɛgɛ k'olu ka maa minnu donna kɛlɛkɛkulu kɔnɔna na olu ka maa minnu bɛ yen ani olu ka ko minnu bɛ yen k'olu kɛcogo man ɲi ko pacte ko a tɛ ka bɔ a sira fɛ a tɛ ka lawaleya Amadu Tumani Ture ale fana tilara tuguni ka na tɛgɛ dɔ bila sɛbɛn wɛrɛ la tuguni fala ye yaasa min ye bɛn ni sabati ni latigɛ bɛ se ka na cogo min na min ye lakana bɛ se ka na cogo min na san 2006 n'o ye 2006 ye ale fana ye accord wɛrɛ signé n'u ye tuguni o accord in pacte in fala ye o nana yira sa ko yiriwali bɛna na kɛ o la fɛɛrɛw na sigi sen kan wa fo ka taa se san 2012 ma tuguni bamanciwalekɛbaa ninnu wulila k'u jɔ Zein o ni marifa nana ka bɔ Libi minɛn kun t'u bolo u tun ma fɛn fɛn sɔrɔ u y'o sigi sen kan ka na fɔ Bamako yan ka na jɛkulu dɔ sigi ko MNLA min ye MNLA in ye ale kun ye MNA de ye Mouvement National pour l'Azawadi nka u taara L fara kan k'a kɛ Libération de l'Azawadi ye ministre de l'administration territoriale a waati u bolo a waati Amadu Tumani Ture ale sɔn min ka jan ale tun bɛ ka labɛn kɛ labɛn b'a to a bɛ se ka marifaw ni minɛnw san cogo min fala ye minɛn ti feere a ma minɛn ti na wa min ye bamanci jɛkulu ninnu ye u caman nana ka bɔ Libikaw fɛ yen Libi dayɛlɛlen o kɔlɔlɔ nana kɛ Amadu Tumani Ture ka fanga yɔgɔli ye Amadu Tumani Ture ale taara Laji Burama n'o ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye san 2013 ale fana taara bɛnkan dɔ tɛgɛnɔbila k'a sɔrɔ yan'ale ka na u ye bɛnkan dɔ tɛgɛnɔbila baara kɛ Wagadugukaw fɛ yen yaasa kalata bɛ se ka kɛ cogo min nin bamanci jɛkulu ninnu fala ye u y'u t'o la ka Mali dugu binni daminɛ sa kabini furancɛla fanga nana sigi Kidali u y'o ta
ka Tombouctou ta ka Gao ta min ye Bamancɔle ɲɔgɔn wale kɛba kiringa baw ye min ye Abu Zeydu nunu Bel Moktaru u bɛɛ lajɛlen nanu daga Mali kɔnɔ don ni tile gosili min tɛ gosi dɔ bɛ da Gawokaw kan a waati Gawo kɔnɔna fala ye ni kun k'i bɛ taa taama n'a ye a ko tun bɛ maa minnu bolo o tun ye Akimi maaw ye dɛ hali Croix-Rouge taatɔ ni balo ye u ko ka Croix-Rouge ka courant in bɔ a la wa waati Tumutu ni Gawokaw ye min ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama nka o y'a sɔrɔ sa MNLA yɛrɛ ni min ye Bamanci jɛkulu waati min tun bɛ a waati la fala ye olu nana fɔ ɲɔgɔn kɔ o fɔ ɲɔgɔn kɔ nana kɛ kɛlɛba ye kɛlɛ min y'a to Bilal Akserif ale joginna waati la Blaise Compaoré n'ale Burkina jamanakuntigi ye Gilbert Diendéré ale y'o bila hélico kɔnɔ ka na o ta Gao ka taa n'o ye ka t'o furakɛ fala ye bɛnkan nana sɔrɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Burama nana sigi o fana sigilen tuguni ale ko ayi k'anw ka ko tɛ se ka ɲɛnabɔ Burkinakaw fɛ yen fala ye ko sabula ale ka ko ye cogo la k'an ka taa n'a ye Wagadugu an ka taa n'a ye Alizerikaw fɛ yen an taara Alizeri fala ye kalo 8 kɔfɛ an ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ nka bɛnkan sɛbɛn in a ma yira Mali jamanaden si la kalo 8 Mali ni Bamanci jɛkulu ɲɛmajɔ ɲɛŋwɛn an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ ayi maaw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma na kalo 8 o sɛbɛn nalen bɔ min kɛ Mali y'a yira k'a fɔ ko ni nin sɛbɛn sigira sen kan mara kama bɔli kuma min b'a kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ k'u ta kɛr'u yɛrɛ ye Maliyɛn caman ye minnu ye sɛbɛn in kɔn k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn Laji Burama ale dɔnko ka ca fala ye a ka fɛɛrɛ ka bon a fana ti accord in fɛ sa nka ale tɛ se k'a fɔ cɛkɔrɔba a nana t'o la fala ye accord ɲɔgɔnyew bɛ kɛ a bɛ kɛ Badabugu kɛrɛsi la waati bɛɛ lajɛlen u bɛ taa u bɛ ɲɔgɔn ye n'u tilara ta tɛmɛnɛ si tɛ bɔ Kidali bɛ ninnu bolo san kalo 12 ni Mali maa min b'a fɛ ka taa ye f'olu ka yamaruya d'i ma i ka sɔn walima i ka ban olu de b'i ka lakana sabati MINUSMA bɛ yen min ye san o san kalo san 6 san 7 kɔnɔna na Mali drapeau de bɛ fɛnsɛ taama bɛ k'o kan ko olu y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta avril kalo tile 6 u nana to o de la sa Sɛbɛnnikɔrɔ Burama mankan nana wuli ale yɛrɛ nɔfɛ a ka fara accord ko in ka fala ye IBK binnen min ye fanga ale nana yɛlɛma sɔrɔdasiw bolo sɔrɔdasi fanga min nana o ko Modibo Keyita y'a bila yɔrɔ min k'ale b'a ta ye an b'an jɔ an kolo la an b'an cɛsiri an bɛ nin kɛlɛ kelen in kɛ Asimi ninnu kumakan nana k'o ye nka olu fana ye kalo 9 kɛ a ko tun tɛ ka bɔ a nɔ na sabula o y'a sɔrɔ min ye fanga ye a tun bɛ maa minnu bolo olu sɔnna kuma caman ma jɛɛrɛw caman kɛra fo kana se san 2021 o juin kalo tile 7 Asimi kɛlen ka fanga ta ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in si tɛ se ka to tancogo la yɛlɛma kɛra pewu fala ni y'an ka ko ta k'a jateminɛ Mali jamanakuntigi tɛ yen min ma fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ ka ɲɛsin ninnu ma Alpha Umaru Konare ka san 10 kɔnɔna na n'i y'a ye basigi ni lafiya nana sabula ale sɔnna u ka don jɛkuluw kɔnɔ ale ka waati la ale y'a to min ye yɛlɛmaw ka kɛ ale ye armew jeni min ye kɛlɛkɛdagaw ye n'o tun bɛ pacte national kɔnɔ ale ye caman lawaleya basigi ni lafiya o ɲinini kama nka Asimi ninnu nalen olu ko ayi bi na a y'a to Mali kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ ka minɛnw san fɛn minnu tun tɛ sɔrɔ fɔlɔ jamanakuntigi tɔw ma se ka minɛn minnu sɔrɔ olu ma se ka baara kɛ cogo min sɔrɔ ani maa minnu tun bɛ jɛ la olu fana bila ka yɛlɛma don ko bɛɛ lajɛlen na min ye janvier kalo ale san 2024 Mali gouvernement yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye accord d'Alger k'a to o kɔnɔ bi a to o kɔnɔ sini ko a bɔr'o la pewu Algérie nana funu jamana caman nana funu min ye wolomasiri taba minnu tun bɛ yan n'o ye MINUSMA ye olu fana gɛnna Faransi ka lasigidenw gɛnna maa minnu bɛ yen n'o ye diɲɛselekina ni kɔkɔrɔdonbaw ye an ka jamana kɔnɔ olu caman gɛnna Mali bɛ k'i jɔ a yɛrɛ kolo la ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'a ka sɔrɔdasiw sigi sen kan an bɛ o daga de kan bi nka yɛlɛma caman donna ko in na sɔgɔma in na an tɛna se k'an da don o bɛɛ lajɛlen na jamana camancɛ nana sɔrɔ cogo di o waleyaw sen bɛ kɛrɛfɛ an na dɔ fɔ o la mun y'a kɛ bi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ muguci ni kisɛci bɛ yen o fana fɛɛrɛw n'o ko nana cogo min na o fana ye baabu wɛrɛ ye nka an bɛ min kɔni dɔn o ye k'a fɔ bi min ye Mali wolomasiri tabaw ye olu jɔlen don kɛlɛsen kan Mali jamana bɛ se ka kisi cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka kɛ cogo min sabula hali Général Asimi ka salimafo hukumu kɔnɔna fala ye a y'a yira bɛɛ la ko bɛn kɛra sɛbɛn minnu kan Maliyɛnw ye min fɔ assise la k'an bɛ taa n'o de ye ko segin t'a la tuguni min ye Mali kura ɲinini ye k'o baara de bɛ sen na a mana tigɛ da o da la ale bolo kɔni an na taa o sira fɛ min ye jamanadenw ka lafiya n'u ka basigi o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nka k'a daminɛ san 1963 la ka na se san 2012 ma taama mɛnɛ sisi ma bɔ nin waati in de la sa
Mali yɛrɛ sera k'a ka dugu dɔw sɔrɔ k'a ka mara bololu kan bi wulikajɔ kɛ kun ye mun ye cɛw bɛ se ka sigi cogo min na ka taa marabolo kɔnɔna na ka faso baara kɛ o fana ma nɔgɔya sabula tasuma jeni bɛ fan bɛɛ fɛ bingali bɛ yɔrɔ caman na jamana kɔnɔna gɛlɛyalen don min ye maaninfinw n'u ka taa ni ka segin olu bɛɛ lajɛlen jɔrɔ bɛ maaw la k'a ko de bɛna kɛ cogo di wulikajɔ ni cɛsiri ni timinanja ka k'i faso fɛ ka faso dɛmɛ min ye wolomasiri tama ye k'olu fana dɛmɛ baara la o bɛ se ka kɛ an kisi f'an ye sabula ko maliyɛnw mana bɛn fɛn min na o kɛɲɛfɛn tɛ yen. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka fala ye wolomasiri tabaw ka dagatigi y'a yira sa ko min ye Mali arajo Mali dalala la kunu na siningo nɛgɛ kaɲɛ 5 tɛmɛnen ni miniti 30 ye denmisɛn 2 moto sanfɛ olu bɔra Badalabugu pɔn na k'u kunda ORTM ka checkpoint min bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ ye fɔlɔ tɛmɛ mugukan bɔra k'u k'u janfɔ mati de sommation olu k'u b'u kunda filanan kan marafa kɔni kan bɔra k'a ye kamalen ninnu sɔrɔ u jogina nka ko tɔ kɛra min ye sa u kɔni fatura u y'u ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la sɛgɛsɛgɛliw ko olu bɛ senna ka se k'a lajɛ waleya in nana cogo min Gawokaw fɛ yen n y'a f'i ɲɛna cogo min na fala ye min ye Gawo marabolo kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko dugukoloko baarakɛlaw olu b'u ka baaraw la nka yan'o cɛ sa an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen Tumutu dugu kɔnɔna na baara min bɛ sen n'a ye dugu bɛ se ka lakana cogo min n'o ye gendarmerie bolofara 5nan min bɛ yen n'o ɲɛmaya bɛ lieutenant colonel Abdoulaye Fariku Kulubali bolo olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ye maa caman de minɛ fala ye sigana maa caman o minɛna olu bolo nka nin waati in na a ka kan jɔn ko Ala ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka ban k'a fɔ ko maa minnu nɔ t'a la gendarmelakaw ko ka se ka olu dɔw bila o de la sa min ye gendarmerie bolofara min bɛ Tumutu mara kɔnɔna na olu y'a yira sa k'a fɔ ko maa 40 ɲɔgɔnna bɛ yen ko ka olu labilali senfɛ sa yirala k'a fɔ ko maa ninnu kɔni n'olu se tɛ ko foyi la gendarmerie ale bolofara 5nan bɛ yen n'o ɲɛmaa bɛ lieutenant colonel Abdoulaye Fariku Kulubali bolo a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kabini maaw minɛna u bɛ sɛgɛsɛgɛli de la koyi min ye maa minnu ye dibi-dibikow kɛ minnu ye kojugu kɛ Tumutu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw ni maa caman ɲininkara u y'a ye k'a fɔ ninnu maa 40 u nɔ tɛ fɛn na u ma ko kɛ wa min ye u kan ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na k'u bila ka t'u ka denbayaw la fala ye ninnu bilara seli ɲɛkɔrɔla la da koyi ninnu kɔni taara seli k'u ka so fala ye o la sa lieutenant Mahamadu Musa Mayiga ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in bɛ tali kɛ armée yɛrɛ ka baara la baara min ni kuma caman maaw b'a fɔ k'u ye mɔgɔw cɛ ka taa n'u ye ko ka t'u faa ko k'a sɔrɔ nkalonfin don fala ye armée tɛ se k'o kɛ wa o tɛ armée ka baara ye armée kɔni b'aw cɛ ka taa n'aw ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ bila sen kan ni min bɔra gendarmerie bolo n'ale ka sɛgɛsɛgɛliw ma se k'o b'a fala ye ale fana b'a bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen olu fana bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa caman bɛ labila nka kan nin ka yira Tumutukaw la k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ bɛ ka baara mun kɛ u bɛ ka kibaruya minnu di yaasa danaya ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a kɛcogo ɲuman ye Amidu Isufu maa minnu bɛ yen n'olu nɔ bilara olu tɔgɔ la sa ale kɔni y'a yira sa ko ale minɛna ɲafunkɛkaw de fɛ yen min ye baara min kɛlen filɛ nin ye ale kun danganalen na k'a fɔ fewu ko ale ma fɛn kɛ wa ale nɔ tɛ ko la
ko y'a to sa u y'ale bila a y'a yira fana k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ka fo k'u dɛmɛ u ka baara la sabula nin ne ɲininiw fɛ waati bɛɛ ka se k'a yira maaw la k'a fɔ k'u bɛ yen min ye jamanadenw ka hakɛw olu tɔbɔtɔli kama seli hukumu kɔnɔna fala ye Masinakaw fɛ yen maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ɲinɛmakow kɔ han sabula baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen olu tɛgɛ du k'u ka jufa la ka baganw san ka di u ma dɔw ta kɛra misi ye dɔw ta kɛra saga ye u jɛra u la ka se ka olu kɛ seli yɛrɛ hukumu kɔnɔna Masinakaw olu fɛ yen Tumutu kɛlɛba tun bɛ yen dugukolo nɔfɛ min ye Burɛmu Sira Amari ye ale bɛ Dire marabolo kɔnɔna na min ye maa caman y'i da don kuma in na kɛlɛko in bɛ se ka ban cogo min na sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Burɛmu Sira Amari maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in na kɛlɛ in n'o ye dugukoloko kɛlɛ in ye n'a tun ye san 2 kɛ ko ɲɛ sɔrɔla a la bɛnkan sɛbɛn o tɛgɛnɔ bilara mɛkalo tile 21 n'a tile 22 k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa maa 21 min sugandira ka se ka baara in sigi sen kan jotigi ka jo jalakatigi ka jo olu ka bɛnkan kɔnɔna na sa sɛnɛkɛlaw kɔni bɛna sɛnɛ kɛ ɲina basigi ani lafiya la Burɛmu Sira Amarikaw fɛ yen Aliwalijikaw an b'olu fana fo Burɛmu ale marabolo kɔnɔna Dire ale marabolo kɔnɔna na Tumutu région do Gawokaw fɛ yen fala ye ko maa dɔ bɛ ale dɔnnen don kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a b'a fɔ min ma sa ko influenceuse ale kɔni ɲɛna falatɔ ni yatimɛw ma Gawo kɔnɔna na ko seli in na fala ye ale fana y'i bolo fa k'a to min ye falatɔw mara yɔrɔ minnu bɛ yen donfini k'olu di min ye balo dɔw ye k'olu fana di yaasa u fana bɛ se ka seli kɛ cogo min na u nisɔndiyalen wala ŋɔni jara maa caman ye nka influenceuse in a ko a tɔgɔ kana fɔ a jamu kana fɔ ale y'a ta kɛ fi sabililayi yaasa ninnu fana u fana ka seli kɛ nisɔndiya ale ni yɛlɛ la n'an bɔra ye an bɛ taa min ye Kayiba Jabatekaw fɛ yen Kayi kɔnɔna na commissariat min bɛ yen n'o ye commissariat fɔlɔ ye premier arrondissement ni ale yɛrɛ bɛ ɲɛmaa ye contrôleur commissaire principal de police Dawuda Sise bolo nin bɛ kalo in tile 23 olu y'u tɛgɛ kari maa dɔw la fala ye siganama 2 u y'olu minɛ kasokaw fɛ n'o ye Kayi kasokaw ka yɔrɔ ye maa ninnu u bɛ drogue feere u b'a min wa u yɛrɛ bɛ dɔ di maaw ma fu kɛla ki maa fɔlɔ sa o ye Dede ye ale bugunatigɛ tɔgɔ ye san 20 filanan ale ye drogue feerela ye filanan o ye Aka ye ale bɛ san 22 la ale fana ye drogue feerela ye wa min ye shisha ye a b'o fana feere maaw ma i bɛna b'i fanda ye ka taa ni yɛrɛ ye ale minɛna k'a sɔrɔ min ye furakisɛ ni n'o ye drogue furakisɛ ye o den 30 bɛ a bolo a bololama o den wɔɔrɔ b'a bolo a bɛ fɔ o ma ko chanvre indien min ye sɛgɛsɛgɛliw taalen kɛ u ka du kɔnɔna na sa minɛn minnu sɔrɔla ye o ye shisha électronique ye ka na k'i kunja n'a ye k'a k'i da kɔnɔ k'a sama ko o kelen yer'u bolo min ye fɛn irisla o paquet 2 yer'u bolo téléphone portable 2 min ye chanvre indien ale belebeleba falenba o 2 fana y'olu bolo machine min bɛ yen n'o bɛ chanvre indien da sa k'a kɛ mɔrɔsɔni ye k'a dilan k'a da nɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ o machine kelen b'u bolo balance min bɛ sumali kɛ n'o ye drogue cɛjugu in sumali ye o fana y'olu bolo sefa wari min ye 100 ani 280 ɲɔgɔn na o fana yɔrɔ u bolo u ka feerelikɛla don min na u ye feereli u bɛ minɛ na don min na o y'a sɔrɔ o de b'u bolo u ka feere kɛlen wari kun ye o de ye o la sa maa kofɔlen ninnu min ye Dawuda Sise ale n'a ka cɛdenw y'u bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka to sen na cogo min na yaasa ka u jo ani u jalaki dɔ nin ko in na polisiw ka ɲɛmaa ko ka foli ta ka ɲɛsin ninnu ma wulikajɔ ni cɛsiri Kayi premier arrondissement maaw k'u fo Tapa Uri Demba Jalo an b'a fɔ polisi directeur ba do Kayikaw fɛ yen fala ye ko ni ko kɛra ni maa b'a fɛ ka polisiw wele 101 101 i b'o dasi i bɛ polisilakaw i b'olu sɔrɔ Keɲabakaw fɛ yen fala ye seli hukumu kɔnɔna na min ye Alaji Keyita ye ale ye laada timɛ maninkakɛ a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka mobili ta Bamakɔ yan ka taa Keɲabakaw fɛ yen i n'a fɔ san o san a b'a kɛ cogo min ka taa ba fɛ yen min ye a furumuso 2 ye a n'a ka denbaya maa bɛɛ lajɛlen a y'u bɛɛ lajɛlen cɛ u taara seli kɛ o la sa ko seli hukumu kɔnɔna na a bɛ dugawu don kɛ Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛ a b'a ɲini Jabaru masa fɛ basigi a k'o di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma wa k'a bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko sabula maa si tɛ yen ko ni gasi t'i la ko la sa ale kɔni bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ ka yafa ale yɛrɛ ma ale kɔni yafara bɛɛ ma o seli hukumu kelen in kɔnɔna fala ye min ye Bakun Kante ni ale ye Tumutu gouverneur ye ale fana y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ foliko ta nasira fɛ sa laadalatigiw ni kabilatigiw ka taa fara min ye marabolo ɲɛmaa minnu bɛ mara kɛbali ma maa minnu bolo Tumutu kɔnɔna na
u taara dugutigilakaw ni kabilatigilakaw ni alimamilakaw ka olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ jingariba misiriba o alimami fɛ yen bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ hukumu kɔnɔna ka na samɛ foli kɛ u ye ko nin ye laada ye kabi bakunkan cɛ kɔni kɛra gouverneur ye sa o sa seli o seli a bɛ taa min ye dugutigilakaw ni kabilatigilakaw ka t'u fo k'a ɲini fɛ bɛɛ ni kelenya Mali kɔnɔ malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn cogo min na u ka dugawu kɛ jamanaba in ye basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumututa bolofaraka kɛ o kan diinɛtigiw ni kabilatigiw ye foli ta ni ta ka ɲɛsin gouverneur n'a ka maaw ma min ye silencieux ye Seydou Bassirou Ɲaganu ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'a ka cɛdenw ka taa fara Isaka Nazim kan ni ale ye conseil régional président ye nin waati in na min ye maa mafalen tɔw bɛɛ lajɛlen Tumutu dugulenw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan babu a kun cɛla ni fatiya ye ka dugawu kɛ jamana ye basigi ni lafiya ale bɛ se ka na cogo min na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa Gawokaw fɛ yen kan min bɛ ni sɔrɔdasiw b'o kɔnɔ o kan tɔgɔ de ko kan firun bɛɛ ni kelenya ka saliba kɛ ɲɔgɔn fɛ olu y'o kɛ nin kalo in tile 27 min ye selikɛnɛ ye u yɛrɛ y'a sigi u ka kan kɔnɔna ye n'o ye kan firun kɔnɔna ye u ka limamu ale tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen ni olu ye silamɛ sa olu kɔnɔna Nabila Ibrahim ale ka taasira n'o ye saga ye ale seli k'o kɛ ala ko ɲuman dɔn wale ɲuman dɔn ka ɲɛsin Jabaru masa ma ka dugawu kɛ jamana ye u ka imamu n'o ye Lamine Amadu Mayiga ye ale y'o fɔ ka araka 2 a y'o seli n'u ye bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ wolomasiri taba wɛrɛ ka jɔyɔrɔ ko kuma dakɛr'o la min ye dugukologo ɲɛmaaba ye n'o ye général Mamadu Mawusawule Samake ale fana ye foni tanu ta ka ɲɛsin kan kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni kelenya min bɛ dɔ ka far'o kan cɛfɔ ni kan bɛɛ min ye baara kɛcogo ɲuman ni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn bonya cogo min na kan kɔnɔ ko halisa ko dɔ ka far'o kan a ye dugawu kɛ sa jamana ye ala k'ale fana basigi min ye bɛɛ ni kelenya ye o ka sinsin wolomasiri sababu ka gun kan hali bi a y'o laɲini kɛ ka tila k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye ko ni sogodun banna k'an ka taa kɛnɛ kan han anw ka seli Masawule an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ani cɛsiri ani timinanja kɔkan kibaruyaw la Burkina Fasokaw fɛ yen nin waati na dagaba wuli dɔ bɛ yen sabula imamu dɔ tɛgɛ dara ale kan ko ale ye kuma fɔ kuma ma bɛn jamana ɲɛmaaw ma walasa a nɔfɛmaw n'a kanubaw n'a lafasabaw olu kun bɔra k'u ka nisɔngoya yira maa 80 ɲɔgɔnna minɛna u la olu bɛ ka kalan kɛ bi min ye sɔrɔdasiya baaraw ye ka se ka olu sigi sen kan olu bɛ k'o kɛ hukumu kɔnɔna sa gouverneur min bɛ Kajugukaw fɛ ale nana ye k'a fɔ basigibaliya ɲɔ ɲɛlen don nin waati na Wagadugu kɔnɔ taa ni ka segu ni dugudugu kuma bɛ ka caya kosɛbɛ o la sa sunamisiriba min bɛ Wagadugu k'a y'o datugu fɔlɔ yanni basigi ni lafiya o ka na min ye Abdulaye Basinga ye ale kɔni ye bɔla in kɛ décret k'a yira sa k'a fɔ ko misiriba in ko k'a datugu fɔlɔ n'o ye sunamɔgɔw ka misiriba in ye yanni basigi ni lafiya ka na sɔgɔmada in na an ye kibaruya sɔrɔ sa k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen kabilatigi minnu bɛ yen u y'a yira ko bɛɛ lajɛlen k'i basigi u ni fanga ɲɛmaaw na kuma ka hakilisigi kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na ko in bɛ ka taa sira min fɛ ɲɛfɔli ka kɛ min ye jini ye bɛɛ k'o kɛ i koliji la a ko ta na sira fɛ Senegalikaw ka premier ministre kɔrɔ Ousmane Sonko ale kɔni kɛra wasabulon ɲɛmaa ye nka nin waati na bɔnforola kuma bɛ ka caya ale ni Diomaye Faye ni ɲɔgɔn cɛ tile 4 baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa min ye fan fila bɛ maaw ye u b'u sɔn kumaw la falayi ko n'a bɛ maaw ɲɛna ko min ye nin ko in ye ko yogoro don ko labɛnnen don k'u ko b'u hakili la pewu ko sabula ko fanga ale marali tɛ sɔn o ma kuma tɛ nin waati min na Senegali ɲɛ caman jɔlen don a la Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye bɛn fɔɲɔgɔnkɔ ye siya woloma ani maafusamantiya baara minnu bɛ olu fɛ yen o y'a to sa Ganakaw kɔni olu ka duguden minnu bɛ yen olu wele k'u ka segin pankuru kunfɔlɔ kɔni jiginna Akara k'a yira sa k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni olu ni Afrique du Sud kaw kɔni kun bɛnnen tɛ min ye fɔɲɔgɔnkɔw kun cayara kosɛbɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko hukumu kɔnɔna na Irankaw olu tun ye internet tigɛ u ka jamana na kabini février kalo tile 28 ni marifa kunkanɲɛ fɔlɔ olu bɔra ka ɲɛsin u ka jamana ma Israel ale ni Amérique fɛ nin waati na sa yira la sa k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔsira kɔni dayɛlɛla baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na ale Iran kelen ni États-Unis olu bɛ bɛnkan ɲini na Pakistankaw fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn kun fɔlɔ kɔni ye u ye bɛnkanko la nka halisa Trump n'a ka maaw olu ma jaabi di a tɔ filanan kan wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ senna sa yaasa kɔni marifakan kana bɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ RD Congokaw fɛ bana cɛjugu min bɛ yen n'o bɔra n'o ye Ebola ye farafinna ka kelenya tɔnba ale y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la k'u bɛna u ka maaw bila u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ
bunuguyo no o ye banakisɛ in ye ale bɛ se ka kunbɛn cogo min na o fɛɛrɛ n'o dabali ko k'olu sigi sen kan min ye RDC kɔnɔna na a bɛ se ka kunbɛn cogo min ale ni Uganda kɔnɔna na olu minnu na bi n'a bɛ ka maa caman fa ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Kasim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye